Karamɔgɔw, aw ni ko, aw dansɔgɔ. Ayiwa, fɔlenkɔrɔ tɔ ye dalamaga ye. San o san an bɛ bɔ Abidjan, san o san an bɛ bɔ Mali la yan k'an kun da jɔn fɛ yen? Tulubaratigi Zumana Tunkara, sikaw ka zu. Maca Kɔnɛ de y'an ci. I b'a fɔ kɔrɔlen, an b'a kɛ cogoya min na, ka na woro 10 carte d'i ma ani badge, k'a ka san gangan gosi. Don jumɛn don? A bɛ daminɛ alamisa don, le 7 septembre, k'a kuncɛ le 10 septembre. Mais i yɛrɛ terikɛ, i kɔrɔkɛ, i badenkɛ, i ka jurufɔ kɔnɔ, Segu Tarawele, ale bɛ fɔli k'a la samedi don, le 9 septembre. A bɛ kɛ Anyama, Abidjan. Maca ko ko sirakɔrɔ k'an ka tɛmɛ a fɛ, ko tulubaratigi zu ko kana woro ni carte d'i ma. Ɔ, Zumana Tunkara, n'a fɔra ko tulubaratigi zu Mali kɔni kɔnɔ, o tɛ mɔgɔ dogolen, farafinna farajɛla bɛɛ. Ayiwa, i ka bonya de don ka n'a las'i ma. Maca Kɔnɛ ka weleli don k'a s'i ma. A ko i yɛrɛ kɔrɔmuso k'a ye ci las'a ma kaban, n'o ye Awa Jɛnɛpo. I dansɔgɔ. I ni ko, ni ko. Awa Jɛnɛpo yɛrɛ tun ye n wele ka ci fɔ n ye kaban. Ɔ, carte nali, o ye laada ye. I dansɔgɔ. N'o tɛ, carte mana carte ti yan, taali ye diyagoya anw ma. Etemili yɛrɛ ka na ni carte ye, o y'a damana ko yɛrɛ. San o san an bɛ to k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Abidjan. Siga t'a la. Ɔ, ɲinɛn ta ye ko samedi don. Ɔ, ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ, Abidjankaw, nin ne Zumana Tunkara yɛrɛ mankan ye, Tulubara zu. Ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ, an balimamuso n'an furumuso an n'an dɔgɔmuso Maca Kɔnɛ, an bɛ yen kɛnɛ in kan. Mais san dɔw la, an y'a kɛ cogo min, ɲinɛn ta bɛ juguya n'o ye. I dansɔgɔ. I b'a fɔ Segu ye ko n'a labɛnnen tɛ, k'a k'i labɛn ka taa. Awɔ, ko masakɛ bɛ sira kan, ko Sirakɔrɔ masakɛ. Baasi t'a la. K'a bɛ nalen. I dansɔgɔ. Maca, ni Ala sɔnna, muso kana k'u jigi k'i ye. Ni Ala sɔnna, ɲinɛ min garisɛgɛ mana kɛ tulubara ko ye, an b'o, an bɛ taa n'o y'an bolo, inshallah. O fɔlen, Ala k'a sigi hɛrɛ, k'a wuli hɛrɛ. Ami, ami. Bon, n kun ye kuma dɔ ŋunuŋunukan fana mɛn ko Segu ni Makɔnɔ k'u bɛ ɲɔgɔn na. N dɔgɔkɛ a sɔrɔ kuma in fɔ. A tiɲɛ don. Anw bɛ Makɔnɔ ka côté kan. E zu. Awɔ, anw bɛ Makɔnɔ ka côté kan. Bɛɛ fana tɛ se ka taa Segu fan fɛ o. I dansɔgɔ sa. Voilà, parce que don dɔ kalanden, don dɔ karamɔgɔ ye. Ni Ala sɔnna, ɲinɛ Segu ni Makɔnɔ face à face Abidjan. A maliyɛnw, a y'a labɛn, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Abidjan, Maca Kɔnɛ fɛ. I dansɔgɔ. Fɔli, ni Ala sɔnna, a bɛ diya. Ala ka sigi hɛrɛ, k'a wuli hɛrɛ. Ami, ami. Aw dansɔgɔ, ani ko. Non, tulubaratigi zu, tɔgɔ kelen pewu don. Mali bɛɛ. Ayiwa, Ivoiriyɛnw sigilen don ka tulubara makɔnɔ. Maca Kɔnɛ ko ten ko san caman Ni Ala sɔnna. i bɛ tɔgɔ n'anw bɛ jɛ k'a kɛ. Inshallah. I n'a fɔ i da sera mɔgɔ minnu tɔgɔ ma, an bɛɛ lajɛlen de delila k'a kɛ, n'o ye Amidu ninnu ye. A bɛɛ ye kulu kelen ye. Ayiwa, vraiment, an b'i fana fo i ka hɔrɔnya la ani ka layidutigiya la. San caman an y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ a ɲini Ala fɛ, Ala ka san wɛrɛw ta ɲinɛ an. K'a dɔgɔ, k'a ɲɛmɔgɔ bɛ n yɛrɛ dɔgɔkɛ bolo. Aa, Dubakɔrɔ. A Dugakɔrɔ. Ablaye. Ni Ala sɔnna, baasi t'a la. Dugakɔrɔ, i b'i labɛn. Ni n dɔgɔ Amidu, an bɛ nin sɔrɔ yen. Ani ko. Inshallah, aw dansɔgɔ. An b'a, ani ko, merci beaucoup. Merci. Merci.